Dr Steve Holland n'ale l'Amérique jamana kɛnɛyaso belebele dɔ ɲɛmaaba ye ale bɛ tamana Bamako Mali kɔnɔna la yan o la sa l'Amérique jamana ka lasigidenso min bɛ yan n'o ye ambasadi ye o ni Mali dɔgɔtɔrɔbaw ka ɲininikɛlaw olu kɔni ye lajɛrɛ belebele sigi sen kan o lajɛrɛ o kun tɛ dɔwɛrɛ ye san 30 baaraɲɔgɔnya min bɛ l'Amérique jamana ani Mali ani ɲɔgɔn cɛ kɛnɛya sira kan ka o san 30 ka o ɲɛnamaya Wanteni Jalo n'ale sanfɛ kalanso ɲɛmaaba ye an k'ale lamɛn nin kan. An ni Amerika anw jɛna ɲɛnaya san 30 ye an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ baara in u ye mɔgɔ caman former a yɛrɛ b'olu caman dɔn ka ban an ka laboratoire u ɲɔgɔn tɛ bi yɔrɔ caman na laboratoire équipement b'a kɔnɔ ɲɔgɔn tɛ yɔrɔ caman na fɛn bɛɛ yan o fɛn kelen de bɛ Amérique donc an ka chercheurs bɛ baara kɛ n'o fɛn kelen ye mais u bɛ baara kɛ an ka banaw de kan min ye sumaya ye ani sida ani tuberculose sɔgɔsɔgɔninjɛ ni Ebola n'aro bɛɛ y'o kuma mɛn ani min bɛ sisan o Covid-19 an bɛ ka jɛn ka baara kɛ ni fɛnw bɛɛ kan Ala sɔnna fana an bɛna kunnawolo sɔrɔ a kɔnɔ. Steve Holland y'a jira k'a fɔ k'u ni Mali kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo baara caman na an ka lamɛn. An ni Mali an bɛ ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ san caman bɔ bana caman kan walasa ka olu kɛlɛ o banaw la sumaya b'o la sɔgɔsɔgɔninjɛ b'o la fo ka taa bila sida banaw la wa o baaraw olu na to sen na. L'Amérique jamana ka lasigiden n'o ye Rachina Koroni ale kɔni y'a ka nisɔndiya ka o yira ka ɲɛsin nin bolodi ɲɔgɔnɲama min bɛ nin jamana fila o ni ɲɔgɔn cɛ. Ne kɔni kabini ne kɔni sera Mali kɔnɔ n ye jate minɛ o de k'a fɔ Mali ni l'Amérique jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛya sira kan u ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni fɛn min don a ka ɲi wa a nafaw olu ka ca kosɛbɛ o de la ne hakili la k'a fɔ a bolodi ɲɔgɔnma o na to sen na. Dakuruɲa labanna Wanteni Jalo kɔni ale ye folikan kɛ ka ɲɛsin l'Amérique jamana ma ka taa kan u bɛ ka dɛmɛ min ta ka Mali sɛgɛrɛ. Vraiment o ye k'u fo tuguni ka cɛsiri la u bɛ k'an dɛmɛ mais u tɛ k'an dɔrɔn dɛmɛ u bɛ ka diɲɛ de dɛmɛ parce que n'i ye jamana kelen dɛmɛ ka bana kɛlɛ pari tɛ anw dɔrɔn fɛ yan a bɛ farafinna jamana bɛɛ la a bɛ Asie jamana caman na. Tile kelen kɔnɔna la l'Amérique jamana kɛnɛya baarakɛlaw ani Mali kɛnɛya baarakɛlaw u bɛna lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min o kuncɛtɔ u bɛna baara minnu kɛ san nataw la u na o fɔ ɲɔgɔn ye. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.